nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ dabiyakaw fɛ Kɛɲɛba Kayi mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi ntɛnɛn septembre kalo tile 2 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Jumadon n'o bɛnna utukalo tile 30 ma ka dugu jɛ sibiridon utukalo tile 31 na sanji ye tiɲɛni kɛ Bamakɔ sigida caman na maaw siyɔrɔw feerekɛyɔrɔw ka fara siraba caman ka bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni ye. VOA Banbara ka laselikɛla Mariam Kuyate munumunu salo kɛ Bamakɔ. Guinée Conakry u ka minisiri ɲɛmakɔrɔ Céline Dalein Diallo a n'a furumuso tun nalen don Amérique démocrates ka congrès convention nationale kɛnɛ ka Chicago u ka taamaw senfɛ sera VOA soba kɔnɔ yan. A furumuso Madame Diallo Aja Alimatu Diallo da sera farafina politikikow kan. Rwanda jamanatigi Paul Kagame ye u ka jamana jalatigiba généraux caman bolo bɔ baara la ka dɔw bila sɛgɛnnafiɲɛbɔ la. O maa dɔ ye Jean Bosco Kazura ye min kɛra duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo MINUSMA min tun bɛ Mali la o ɲɛmaa ye. Côte d'Ivoire jamana kan ka kɛɲɛ ni sɛnɛ yiriwali baaraw ye cakɛda so ko CPR Kanan n'a filɛ nin ye Daluwa jamana camancɛ yan ka taa kɔrɔnfɛ yan fan fɛ ye kalanbolo baaraw sigi sen ka kɛnyɛrɛye nasiraw fɛ walasa ka se k'u ka sɛnɛkɛla musomanw caman dɛmɛ sɛnɛ yiriwali baaraw la. An bɛ kunnafoniw daminɛ Mali jamana kɔnɔ jumadon n'o bɛnna utukalo tile 30 ma ka dugu jɛ sibiridon utukalo tile 31 na sanji ye tiɲɛni kɛ Bamakɔ sigida caman kɔnɔ min kɛra sababu ye ka maaw ka so feerekɛyɔrɔw ani siraba caman tiɲɛ. VOA tɔgɔ la Mariam Kuyate y'a ka kuma baranin ta ka don Bamakɔ dugu kɔnɔ maa dɔw y'u ka degun ɲɛfɔ san ka tiɲɛni kɔfɛ. Awɔ aw ɲɛ bɛ ji doli la so minnu kɔnɔ sow tɛ ka fɔ ko minnu bɛ babolodaw la wa sow tɛ ka fɔ ko minnu bɛ faratiyɔrɔw la nka sami nana juma su o kɛla sababu ye ka jizo nadon ni yɔrɔ kofɔli maa caman ka sow kɔnɔ n'o ye Lafiyabugu ye fo ka taa se Bamakɔ sigida caman ma. Bamakɔ sigida ka dɔgɔ ko juma su sami nana kama tiɲɛni kɛ yɔrɔ minnu na Lafiyabugukaw fɛ yen olu ka fɔla ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye k'o ka nin kabako ko ye u ɲɛna. Nin ye ne san 18 de ye yan san 19 ji ma deli ka ne ɲɔgɔn k'anw fɛ yen fɔlɔ nin y'a fɔlɔ de san 19 a ma deli ka ne ɲɔgɔn ye ɲɛ la bi de kɔni a ni kunu ni bi an ma deli ka ni ji ɲɔgɔn ye fɔlɔ. A ye tiɲɛni jumɛn lase ma? Ne kɔni ka yɔrɔ bɛɛ falen bɛ ji la. A bɛɛ fara ji la. Nin jiko in kɛra baara ye dɛ ji donna an ka so kɔnɔ hali da yɔrɔ t'an bolo sigiyɔrɔ t'an bolo denmisɛnninw an b'a dɔn an bɛ n'u kɛ cogo min na yɔrɔ bɛɛ falen don ji la an kɔni an bɛ kɔnɔnafili la nin jiko in na dɛ an t'a dɔn an bɛna kɛ cogo o cogo Bamakɔkaw n'aw m'an dɛmɛ. Mais est-ce que nin delila ka k'aw fɛ yan ka ji lase aw ma? Ayi nin ma deli ka k'an fɛ yan kunun ni bi de kɔni nin bɛ ka k'an fɛ yan kɔntɛ nin ma deli ka k'an fɛ Bamakɔ a bɛ kɛ dɛ yɔrɔw la dɛ bari Bugudani na a ma deli ka kɛ yan. Est-ce que tiɲɛni na sera aw ma? Tiɲɛni na sera aw ma ji filɛ nin ye f'an sisow kɔnɔ an sɛgɛnnen don an denw filɛ nin ye f'an filɛ k'u ta de ka t'u kalifa du dɔw kɔnɔ. Ni dun ye jateminɛ kɛ sami nana juma su a ma kɛ o sansuguba ye ko min bɛ se ko ka nin tiɲɛni hakɛ lase maaw ma maa caman kɔni ka fɔla ko hali n'a y'a sɔrɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ a la i n'a fɔ météo Mali bɛ a lakali cogo min ko nka an yɛrɛ ka taabolo fanba fɛnɛ bɛ a la. Inondation ko in kɔni n'i y'a ye ji bɛ ka don mɔgɔ kan dɔwɛrɛ tɛ dɛ bɛɛ ji sira de bari donc ni ji sira bari diyago a bɛ sira kura wɛrɛ ta ka taa don mɔgɔw ka du kɔnɔ donc c'est obligatoire u bɛ ka caniveau bɔ mun kɛ n'u continuera fɛ mɔgɔw bɛ sɛgɛn mun ye a sɛgɛn tɛ taa ɲɛfɛ a bɛ dan sira la. Caniveau ninnu de nɔ don. Caniveau dɔrɔn de nɔ don parce que mɔgɔ kɛlen bɛ ka bitigiw jɔ a kan kiosque jɔlen don a kan donc o de nalen don ni problème ye bon carré kɔnɔna la fana bɛɛ kelen bɛ ka kiosque sigi yɔrɔ la donc ni ye kiosque sigi ji sira kan donc n'a sera ji ma ni ji sera ma a bɛ don wali du kɔnɔ donc o de ye a lahalaw yɛrɛ yɛrɛ ye. An bɛ yan depuis a bɛ bientôt à peu près 40 ans ji ma deli ka don tan ji ma deli ka ji ye tan ji kɔni bɛ na a bɛ tɛmɛ dɔɔni bɛ kɛ du kɛnɛ mɛ ka fa fo ka dépasser tan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye voilà. Sami nana juma su ka dugu jɛ sibiri la
a ye tɔɔrɔ lase maa caman de ma Bamakɔ kingɔnɔna caman kɔnɔ. An bɛ ka kunnafoniw di waati min na min ye jɛkulu min sigilen do gɛlɛya kunbɛli koɲɛw ma Mali kɔnɔ, olu tun ma jate bɔ kɛrɛnkɛrɛnnen di a ko la fɔlɔ. Nga u ka jate laban min dila ka bɛn uti kalo o tile 29 ma, u y'a yira ka fɔ ko kabini samiya daminɛna fo kana se uti kalo laban ma, ko san ye tiɲɛni 124 de kɛ Mali kurukara kɔnɔ, ka maa 37 bɔnɛ u ni na ni ka tɔɔrɔ lase maa 11 ani 500 ma. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Ka da nin kan an bɛ taa Niger jamana kan mɔgɔ 15 olu fagara san ye tiɲɛni min kɛ jumadon u ka jamana kɔnɔna la. Marabolo kɔnɔ yɔrɔ min bɛ wele ko Maradi o camancɛ fan fɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko kabiri mois de juin waatiw ko dɔ de bɛ ka fara san ka tiɲɛni nɔ kan Niger jamana kɔnɔ. O yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko nin sanji kofɔlɔ min binna jumadon kɛra kilomɛtiri 150 bɔɲɔngo ye min binna lɛrɛ 1 ani 30 bɔɲɔngo kɔnɔ n'a kɛra sababu ye ka degun lase mɔgɔ caman ma. Ka taa Burkina Faso a yirala sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ k'a fɔ ko Rusi jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo minnu bɛ u ka jamana kɔnɔna la ni o tun bɛ waatinin bɔ ko olu bɛna u bolominɛw bɛɛ lajɛlen cɛ nin waati laban in na ko ka Burkina Faso jamana bila. Ni kunnafoni sɛgɛsɛgɛli baaraw yirala k'a fɔ ko fɛn min ye a kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Victor Yermango ye ka ale de ye nin kunnafoniw lase. VOA tɔgɔ la Kayatu Tarawele ale bɛ u lase an ma ka bɔ Washington. Telegram bɔlɔlɔ laseli siraw fɛ Victor Yermolive n'ale ye bir ka commandant en chef ye nanzaraw ka kunnafoni sɛbɛn Le Monde ka laselikanw sɛbɛntiya bi juma la min ye k'a fɔ k'u ka lakanakɛla cɛdenw fankelenw balila ka segin u kɔ ka taa fara Rusiw ka kɛlɛkɛdenw kan. An ye a ye k'a fɔ ko Ukraine jɔlen bɛ kɛlɛ kan min ye a yɛrɛ tɔgɔ da ko jedi ka fɔ la. Kɛlɛ ye anw ka baara de ye. Kunnawolote min ka bon anw Rusila kɛlɛkɛdenw bolo ka tɛmɛ an faso lakanaliw an'a lafasaliw kan. Nin ye a tile damadɔ ye lakanakɛkulu nin ka kunnafoni siraw Telegramu fɛ ka baarakɛmina kɛrɛnkɛrɛnni farafina gun kan ye a yira k'a fɔ ko ka da kɔsada in na taabolow kan minnu bɛ ka lawaleya Ukraine ni Rusila cɛlakɛlaw la k'u ka brigade seginn'u kɔ ka takirime u dagalen bɛ yɔrɔ minnu na. Waati min na Rusiw ka sɔrɔdasiw kɛlɛkɛkɛnɛ kan b'a la ka taaɲɛw sɔrɔ Ukraine ka nin taabolo nin balila ka bin u kan course utukalo tile 6 la san 2024 na. Taabolo nin bɛ senna halisa Rusiw minnu famana ka nin ɲɔgɔn jugu hakɛw caman ye u ka dugukolo sanfɛ kabini la guerre mondiale 2 bɔra a la. Ka da jateminɛlen caman kan minnu sɛbɛntiyara AFP kunnafoni siraw ye seereya dɔw fɛ minnu ma sɔn yɛrɛ kofɔw ma kɛnyɛrɛ ye lakanakɛla kɛlɛkɛdenw 300 ɲɔgɔnna kan 100 jate bɔra Burkina Faso minnu tora yen nɔ k'u bɛ yen nɔ ko ka Burkina jamanakuntigi capitaine Ibrahim Traoré ka lakanaw de sabati. Victor Yermolive ma sɔn ka a n'a ka kulu ka baaraw pereperelatigɛ mɔgɔw ye nka a kumana u ka cɛden 300 minnu bilala ka taa Burkina jamana kan a daminɛ la a ye a yira k'a fɔ k'u ka mɔgɔ dɔw kan ka to u kɔ yen nɔ sabila k'u ka base bɛ yen nɔ u bolominɛw an'u ka kɛlɛkɛminɛw caman bɛ minnu kɔnɔna la Burkina Faso jamana kan an tɛ taa ni an ka minɛnw bɛɛ ye Rusi jamana kan a ka fɔ la. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan ka kɛɲɛ ni sɛnɛ yiriwali baaraw ye u ka cakɛda so min bɛ wele ko CPR Kanane olu ye wulikajɔ hakilina kalanbolo dɔw sigi sɛnɛkɛlaw kun Daloa o camancɛ fanfɛla la ko walasa ka se ka sɛnɛkɛlaw sanko minnu ye musomanw ye dɛmɛ u ka se ka sɛnɛ yiriwali siraw bɛɛ lajɛlen nɔbɔ u ka kakawo o sɛnɛli nasiraw fɛ. Nin kɛra VOA ka laselikɛla Alain Amoshik ale ka laseli ye min bayɛlɛmana bamanankan na Yusuf Kone fɛ ka bɔ Abidjan. Ka se ka kakao sɛnɛnaw dɛmɛ ka balo ka ɲɛ kakao sɛnɛ kuntagalajan na o ye CPR Kanane jɛkulu ka laɲini ye Daloa Côte d'Ivoire tilebinyanfa cɛmancɛla la. Kakao sɛnɛnaw ka sɔrɔ yiriwali projet bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ k'o kalan baaraw la i n'a fɔ sɛbalo, lait, sonsan ani aguti n'a ɲɔgɔnnaw. O b'a to sɛnɛkɛlaw ka wari sɔrɔ tɛ siri sɛrɛ dɔnɔ na tugun. Anw hakili kɔni na ni baara kofɔlen minnu fɔlen filɛ nin ye nin bɛ se ka kɛ sababu ye ni sɛnɛkɛlaw y'o cɛsiri a fɛ k'o ka sɔrɔ fɛnw yiriwa ni ka dɔ fara u ka nafolo sɔrɔtaw kan minnu bɛ sɔrɔ kakao sɛnɛ fɛ. O la o bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka ɲɛnɛmaya la ɲɛɲɛ min na o hukumu kɔnɔna la ni kalanso in dayɛlɛ la. Kakao sɛnɛnaw ka sɔrɔ yiriwali projet Useni Bɔbungu dɛmɛ kosɛbɛ ale min ye yiritorola ye ni kafe hectare 1 b'a fɛ kakao hectare 1 ni lastiko hectare 1 a siɲɛ fɔlɔ dɛmɛna kosɛbɛ coopérative ka technicienw fɛ nin y'a siɲɛ filanan ye a ye wasa sɔrɔ kosɛbɛ a ka sɛw feereli la bi a b'a laɲini ka sonsanni mara le dabɔ. Premièrement, j'ai lancé au moins 500 têtes.
siɲɛ fɔlɔ la n ye 500 kɛ siɲɛ filanan na 600 awa o bɛɛ feerela ka ban n'a tɔtola 150 hali ni maa min b'a fɛ sisan n bɛ se ka a tɔ feere o ma nin bɛ ne dɛmɛ kosɛbɛ waati min na ni kakaw tɛ yen sabula kakaw bɛ ban ka jɔ min bɛ denmisɛnninw ka musaka gɛlɛya. Bon, on n'a plus de moyens pour suivre les enfants. Muso minnu bɛ ɲɔgɔn jɛɛrɛ dugu kɔnɔ wari mara la ani so kɔnɔ kungoyaw labɛnni na n'u ye kakaw sɛnɛnaw musow ye avec kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn jɛɛrɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen walasa ka wari fara ɲɔgɔn kan 200 fo ka taa se 1000 ɲɔgɔnna ma u bɛ mugan fana bɔ n'o bɛ bɛn u ka bɔrɔmafaraw ma Kouadio Amina min ye avec wari marala ɲɛmɔgɔ a b'a yira k'a fɔ ni projet in nafa ka bon kosɛbɛ musow ma. Wagati dɔw la san bɛ ban ka 4,000,000 jate ɲɔgɔn to an ka jiginnen kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kama an b'o 1,000,000 tilan ani ɲɔgɔn na o kɛla sababu ye ka muso caman dɛmɛ ka baarada wɛrɛw sɔrɔ minnu bɛ se ka u ka forobaaraw dafa ka kɔn an tun bɛ forobaara dɔrɔn de kɛ nka an bɛ don min na i ko bi muso caman ye ko wɛrɛ sɔrɔ ka kɛ min ni foro tɛ ɲɔgɔn sira la k'a d'an ma avec borofara min bɛ Zenefla min bɛ kilomɛtiri 12 ka bɔ Daluwa Côte d'Ivoire kilebiyanfan kɛmakɛ la n'o kɔrɔ ye Gorokana an y'a kɛ ka filɛ ni muso ninnu y'a kɛ ka filɛ bi maloforo b'o bolo n'o ye bɛɛ janforo ye n'o ye muso ninnu jantoni de foro in na jɛkulu kɔnɔ o ka ɲɛmɔgɔ Tibilo Iri Chantal fɛ nin tɛ k'a laban ye tilani mana kɛ ne bɛ se ka 10,000 ɲɔgɔn sɔrɔ awa n bɛ se ka juru fana ta jiginnen kɔnɔ ka fara n boro kan san kɔnɔ n bɛ se ka 60 sɔrɔ ne bɛ jɛgɛ le feere n bɛ taa jɛgɛjalanw de ta ni k'o feere ni cogo de la ne bɛ wari sɔrɔ awa n bɛ nafa fana caman sɔrɔ o baara in na ni ko in labɛnna ka ɲɛ kosɛbɛ musow de fɛ ɲɛmɔgɔya kunda avec jamakulu bɛ muso 20 ɲɔgɔnna ta minnu fanga ka bon kosɛbɛ dɛmɛ sira kan o y'a to avec sela ka kakaw sɛnɛna caman de dɛmɛ minnu ka forow o tun bɛ bɔnɛ a la sabula o tun bɛ kɔrɔkɔjuruw le ta minnu tɛ se ka sara o bolo kɔfɛ an bɛ don min na i ko bi an ka cɛw tɛ juru ta i n'a fɔ fɔlɔ o tun bɛ juru ta ɲɛ min na ka o juru ta waga 12 n'i y'a sara waga 20 ɲɔgɔn na avec ka jiginɛ y'a to o bɛɛ banna awa kalanta kuma na se ɲɛgan dɔrɔn de tun bɛ bi an b'an ka cɛw dɛmɛ ni cogoya le la hali n'o ye waga 20 juru ta o b'a sara waga 22 dɔrɔn coopérative CPR kana de kim ka jate ala ale min la ka fɔ ka bɔ yiriturula 1,770 ni 39 la an kana ka jike kalanso jɔ Daluwa fan lɔru bɛɛ lajɛlen na ni ko sabati ɲɔgɔn dɛmɛ juru dɔw ani wari mara kan avec ka jɛkulu 40 ni coopérative CPR kana ni o dɔ ye o sela ka $60 le fara ɲɔgɔn kan san 2014 kɔnɔ. Alain Amoti, VOA Bambara, Abidjan, Côte d'Ivoire. Ayiwa an balimaw nin bɛna don an ka jɛmukan ta ko filanan hukumu kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ani jabaraniso kan aw k'an bɛɛ sɔn. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. An ka foli b'aw ye tuguni a y'aw bisimila VOA ka malikura kunnafoniw kan an bɛ taa ni kunnafoniw ye Guinée Conakrykaw fɛ yen u ka minisiri ɲɛmɔgɔkɔrɔ Cellou Dalein Diallo ni kulu dɔ tun nalen don Amérique jamana kan ya kunɲɔgɔn tɛmɛlen ka na démocrates ka wele jaabi u ka lajɛrɛ belebele kɛnɛ kan min bɛ wele ko convention nationale n'a kɛra Chicagokaw fɛ yen o senfɛ u nana taama kɛ VOA soba kɔnɔ yan Washington DC VOA Bambara y'a ka kuma baranin tɛnku a furumuso la ni o ye Madame Diallo Alimatu Diallo ye an ka a ka masalaw lamɛn a cɛ ani jamana yɛrɛ kɔnɔna lahalayaw ni farafinna koɲɛw kan. An nara yan son excellence Ella Cellou Dalein k'a invité convention de démocrate Chicago donc an nara wele kan donc délégation mɛn ye yan an bɛɛ le tɛrɛ Chicago. Ayiwa ni waati nin na an k'a lɔn politiki ko bara
jɛnkɛ dɔɔni farafina tilibiyanfan jamana kan i n'a fɔ Mali, Burkina Faso, Niger, La Guinée, hali ka taa Tchad a n'a fanfɛ yɔrɔw la nin waati nin na ayiwa IDC ye mun fɔla an ye politiki ko nasiraw fɛ Konakiri ani farafina ili yɛrɛ la yeta i ka mun faamu a la foli bara diya n ye o politiki ko i k'a dɔn n'a kɛ a dɔnni politiki a bara sansiyama sɔrɔ an wara élection na 2010 2015 2020 mais an bi an y'a kan an ye combat kan parce que an k'a lɔn ko a duman mɔli ye et puis a dise baara la a bara kɛ ministre 10 ans a bara kɛ premier ministre de a bara seko mafɛlɛ donc o jigi yaro mɔli bara jigi kɛro donc a duman mɔli ye donc wole an ye yan an ye an na politique ko an y'a kan an tɛ découragé la ko siyaman bara kɛ mais an tɛ sa i la ayiwa an bara ye ala kulu la Cɛl Kasiya ele kelen de ye muso ye o sɔrɔla di muso di i k'a lɔn muso fana a di se ko b'a la donc n de n ye na kɛ ko k'a ma dɛmɛ i k'a lɔn politique fɛn siyaman de donc fo i ye mɔɔ sɔrɔ min ye to i da fɛ k'a ma dɛmɛ donc min ye yan dɔɔli ye yan de dɔɔli ye New York de donc an saba le naani n de ni Elhaj Boy ani Elhaj Selu donc o do ale ye yan de boli ni waati ninnu na an bara ye musolu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ politiki ko kɛlɛ la farafina sa aldise jɔyɔrɔ caman sɔrɔla misaliya la an na ala matarali ni ala k'ile kɛ Laginɛ musoba fɔlɔ ye n'an ko ma ko première dame kɛlɛ juman y'i bolo walasa ka muso la hakɛ d'al ma n bara n badenma bɛɛ fɔ yan Mali muso, Laginɛ muso, Sénégal muso, Niger muso bɛɛ min ye Afrique bara bɛɛ fɔ i k'a lɔn muso seko a ka bon i k'a lɔn an de le centre de an ye kɛ ladɛmɛna donc ni comme i y'a fɔ ɲamɛ na ala bara fanka d'a ma a bara masaya den n kɛ ma n se ko muso dennin n ye alamatarala lɛ a ye fanka di ma n y'o kɛ i k'a lɔn muso i bana ka si biro la ka baara u ka ɲi parce que i bara karan mais muso fana dɔ ye min ye sɛnɛ yɔrɔ ale ye groupement kɛ la ale ye sɛnɛ yɔrɔ ale ye baara la o fana n bara bɛɛ fo o muso fana parce que an tɛ ɲinɛna ale la i k'a lɔn base le o di farafina tilebiyanfan ta n'o ye Afrique de l'Ouest ye i da ye muso la hakɛ yiriwali sira fɛ a ka dɔgɔn kɛnɛya ko sira fɛ a ka dɔgɔn sanko muso lasirilenw césarienne ko ni a nasiraw fɛ den la hakɛ an k'a ye gɛlɛyaba le y'a la awa misaliya la ni ala ka fanka kalifa i la wulikajɔ baara a bɛna ɲɛsin o taasira olu ma wa i k'a dɔn i b'a kɛ mansa de ko b'ale fanka y'a rɔ n ka wele fɛ sisan ko ni ala bara masaya d'a ma a bara fanka di ma n fana n se ko muso le n t'a kɛ césarienne ko ye pédiatrie denni ko ye den ye fa la de k'a sɔrɔ tun ka fa i k'a lɔn prise en charge fana o fana dɔya ni doni donc jeunesse fana denni fana al fana ko soutien al besoin de soutien de donc n ye profilé dale k'a fɔ denmisɛnnin ye min nara yan al siyaman bara n'a yan ale ye baara parce que yan baara ale yan i ba n'a yan i b'a ye i ba fɛn ye n'i tɛ baara la i t'a sɔrɔ la parce que an bara an k'a lɔn min ye al kana drogue ko ta yan i ba drogue ko ta yan i disaro donc n y'a fɔ la ale ye al bara n'a yan ale ye mɔɔlu ma fɛlɛ ale ye baara ta sɔbɛ la
parce que albara alla molto la Guinée al torono ye donc al fanan aliye na yan ka ceinture mina ka bara ka an ka la Guinée deme aywa kuma labana al ka bunya pasoro New York kalbara africain meni la Guinée kameni mol bara bo jama siama ka bunya ke o soro ladi na bunya le de parce que an na responsable quoi de meeting organisé an tere bara meeting ke New York an baraye mais men keni dimanche lo kambe jite mol nara ikalon honneur bale bu fana aye fankale di la leader ma ka courage di leader ma fana mol barabo ka confiance lala afana ye courage ta ka fanka ka la relation beta ala ye aye masaya so fuli kan juma yibulu kala se la Guinée calme mbara albefu albe muso deni moba ka befu mais ka fo deni nyen ka men fo sise ali bara bala le nyonte bara le fembe kela ibai dunyo ye abara fanka soro c'est que abara ninde ka karang ni même ya fait ka karang aye karang mais ya fait ka bara aye bara mais iba donc zéro à ke ayebe donc mbara befo mbara albe remercier même boni même mabo anna soutien anna militant sympathisant ka befo amtani kunnafoniw ye Rwanda jamana kan u ka jamanatigi Paul Kagame ye u ka jalatigi ba généraux caman bolo bɔ baara la ani ka dɔw bila sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o maa dɔ kɛra Jean Bosco Kuzura ye ni makofɔlen lakodɔnna k'a fɔ k'a ye san damadɔ kɛ duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies o ka kɛlɛbolo min tun bɛ Mali jamana kɔnɔna la ni a bɛ wele ko MINUSMA o ɲɛmɔgɔya la VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Touré. kunnafoni di dɔ kɛra min labilala jumadon wula fɛ Rwanda jamana finitigi kulu fɛ n'o ye Force de Défense de Rwanda ye RFD k'u ka jamanatigi Paul Kagame tun ye laseliw kɛ k'a bɛna u ka jalatigiba bila ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'o ye Général Jean Bosco Kazura ye ka fara o kan jalatigiba wɛrɛw minnu bɛ wele ko généraux de brigadiw fɛnɛ labilala ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la i n'a fɔ John Bagabo, John Bosco Rutikanga, Johnson Hodari, Firmin Biangana ka fara u ka finitigi 1,200 ani fila wɛrɛ kan sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko kunnafoni jɔnjɔn foyi ma di a kuɲɛ kɔni kan wa ko finitigiw ka kumalasela n'o ye Général de brigade Ronald Ringvana fɛnɛ ma se k'a lasɔrɔ walasa ka se ka kunnafoniw sɛbɛntiya ale min ye jalatigiba kɔrɔ ye min ye jamanatigi Paul Kagame ka kankɔrɔsigi tun ye san 2009 ka se san 2010 ma jalatigiba Jean Bosco Kazura n'a si ye san 62 ye kɛra u ka jamana finitigiso état-major ɲɛmɔgɔ ye san 2019 ka se san 2023 ma ka ta o waati ma ko ka se sisan ma ni makofɔlen in ma sugandi ka bila yɔrɔ si o fɛnɛ kɔfɛ duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies ka bolofara min tun bɛ Mali kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye a kɛra o fɛnɛ ɲɛmɔgɔ ye san 2013 ka se san 2014 ma kunnafoniw lasera jumadon ko Rwanda jamana finitigiw ye laseli kɛ k'u ka jalatigiba 21 bɛ yen minnu caman ye généraux ye ni u ka jalatigiba dɔ b'o o maaw fɛ n'o ye Général de division Martin Nzarabaye ale min si ye san 50 ani san 7 ye k'a lawulila ka bɔ a sigiyɔrɔ la ka sabu kɛ yurukuyuruku ani jamana ka foroba nafolo dunkojuguya dɔw ye min kɛra k'a to finitigiw ka degiliyɔrɔ n'o ye direction du centre de formation militaire ye k'a to o ɲɛmɔgɔya la ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen ladira jamana finitigiw ka kumalasela fɛ min labilala kunnafoni disow caman ani bɔlɔlɔsiraw kan ni jalatigiba minnu ni olu filɛ nin ye ka sugandi k'u wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la ani ka dɔw bila ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bɛɛ lajɛlen kɛra jamanatigi Paul Kagame a ka lajɛrɛba senfɛ min kɛra ni jamana finitigi jalatigiba caman ye o dugusɛjɛ o lajɛrɛ min senfɛ i n'a fɔ jamana finitigiw y'a lase cogo min na ko kumaɲɔgɔnya jijalen dɔ ye tali kɛ Rwanda jamana ka lahalayaw kan n'o bɛ tali kɛ bɛn kuntagalajan ɲinini ani lakanako kun kan o lajɛrɛ senfɛ ko jamanatigi Paul Kagame ma a ka nisɔngoya dogo ka ɲɛsin u ka jalatigiba caman ma n'o ye généraux ye k'a ye minnu jalaki ko u ma u cogo dɔn u ka baaraw taabolo la n'o bɛ wele nanzarakan na ko indiscipline min kunnafoni
kunnafoniw bɛɛ lajɛlen labilala AFP ale ka kunnafoni di so fɛ ka bɔ finitigi jalatigiw olu dɔw yɔrɔ. An bɛ taa Israel jamana kan. Israel jamana ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u kɛlen don ka dɔ fara u ka wulikajɔ kan walasa u ka maa minnu ni u minɛlen don bande Gaza la n'u bɛ wele ko otages olu ka se ka labila. O nɔgɔnin fɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko nin makofɔlen otage mɔgɔ 6 fagara bande Gaza kɔnɔna la. Bi ntɛnɛn ka kɛ ni o waliya ye Israel jamanaden ma caman de bɔra ka nisɔgoya taama dɔ kɛ ka jigin u ka bɔlɔnkɔnɔnaw la ko ka jagoya u ka jamana ɲɛmɔgɔw kan u ka maa minnu ni olu minɛlen don ni u bɛ bande Gaza kɔnɔ ni o ye otages ye olu bɛ se ka labila cogo min na. Hakililajigila kabiri octobre kalo tile 7 san 2023 Israel jamana kɛlen don ka dangariliwalew boloda min dara finitigi Hamasiw kan ni o ye Palestine jamana ka kɛlɛbolo ye olu ka wulikajɔ dangarili kan min taara ka ɲɛsin Israel jamana ma. Ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Sɛdɛntɔlɔntan bunakun kan Mali Sɛdɛntɔlɔntan Fédération ɲɛmayaso ye Mali Sɛdɛntɔlɔntana cɛ kɔrɔbalenw wele i n'a fɔ a bɛ deli ka kɛ cogoya min na u ka na u niyɔrɔ ta Mali ni Mozambique ka ɲɔgɔndan na septembre kalo nata tile 6 Bamako yan CAN Maroc barfɛlɛngoni 5 éliminatoire tile fɔlɔ don furugufurugu kɔni banna an bɛ se k'a fɔ ten ka da kan jalatigi Hamari Traoré tɔɲɔgɔn caman tun y'a jira ko ni Hamari ka ɲangi ma wuli ka bɔ Fédération ɲɛmayaso fɛ u tɛna u niyɔrɔ ta Mali ka ɲɔgɔndan nataw la. Maliden dɔw ka hakilina filɛ a ko kan. Ne tɔgɔ Daraman Sagara. Bon ne hakilina ye min ye ne y'a mɛn k'a fɔ ko Fédération malienne ye joueurs bɛɛ lajɛlen convoqué k'u sɔnna nali ma. Bon tiɲɛ yɛrɛ la ne hakilina la a ma diya ne ye parce que ne tun tɛ fɛ joueurs ninnu kana quoi. Parce que ninnu ye u ye mɔnɛ don an na u ye dusukasiko las'an ma. Bon ne yɛrɛ fana bɛ fɛ an ka jɛ ninnu kɔ Ala ka bon parce que ninnu n'u ɲɔgɔnna caman quoi. Mali ye fɛn caman kɛ nin bɔlɔntana ninnu ye mais n'u ma foyi kɛ Mali ye. Ne tɔgɔ Musa Sangare. Moi, ne bɛ bɔ Kayi, précisément Kayi Liberté. Ne yɛrɛ ye ballontanna kɔrɔ de ye. N kun bɛ jouer Mama Yara de Kati la, n kun bɛ jouer Real de Bamako la. Ɔ maintenant Mali joueur welela, bon a ɲana kosɛbɛ. Parce que ballontanna i mana jouer yɔrɔ o yɔrɔ n'i ma jouer i faso fɛ, tɔ ka jɛ don. I y'a faamu bala. N'i welela, i y'a mɛn o ye honneur ba de ye i kana jouer i faso fɛ. Ne tɔgɔ ye Adama, n jamu ye Sissokou, je suis chauffeur ye taxi bolila ye. Bɛɛ Bajamugu Gurubɛnda taxi place filanan na kosɛbɛ. E ko hakilina ye jumɛn ye ko sisan Mali joueurs ka nani yan ne nisɔndiya ko don. Ne tɔgɔ ye Usumani Kulubali ka bɔ Bajamugu taxi place filanan na. Bon vraiment joueurs ka weleli a ɲana a tun man di ne yɛrɛ mɛn a ɲana parce que a tun man di ye kun jumɛn kan Amari filɛ nin ye capitaine de don donc n'i ko ko fédération man ɲi i welela convocation dir'i ma k'i ka na i ka nin explication di i man ka siran o ye capitaine de ye e de ye ɲɛmaa ye n'i ye min fɔ bugɔli t'a la nin t'a la fasoko de don an bɛɛ maliyɛn de ye donc min bɛ yen n'a ma ɲi i bɛ na i b'o ɲɛfɔ mais a ma sɔn ka na vraiment o digira an na quoi komi u bɛnna fɔ la o welela ka na u ka n'u hakilina di u kana ballon ta faso ye vraiment a ɲana yɛrɛ de a ɲana vraiment a ɲana u ka denmisɛnninw na encourager u kana denmisɛnninw na décourager ballontan ko de don faso ko de don quoi n'i ma fɛn min k'i faso ye i se ka t'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye dɛ donc an bɛ Mali ko de la n'a fɔra ko san joli an bɛ kubu kelen min nɔfɛ an ma se ka o kubu kelen sɔrɔ hali sisan vraiment kumasuli ko don farafinna. An ka Mali ni Mozambique ka ɲɔgɔndan makɔnɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an balimaw ni de bɛna dan sigi aw ka bi Mali kura kunnafoniw na min labɛnna Seko aw ka cɛjan fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.